Kum au klobe radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jije Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni dɔ situma bi ntɛnɛn ye dɔ faraji daminɛ dɔ bɔla don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nasara san kalo filanan février kalo don bi y'o tile 20 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ arajaba kalo ye bi y'o tile 29 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1440 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka lɔdɔn k'a fɔ wulikɛjɔw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɔnɔ marabolo kɔrɔ la juma tɛmɛnen na ka na sibiri fɛ an ka jamana lakanabaw k'u tun ye avion dɔw wuli ka munumunu talo k'o yɔrɔw la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na kade la waati kelen kɔnɔ na yɛrɛla k'a fɔ ko min ye jadiwala tigɛlama k'u ye dugu fara ɲɔgɔn kan ka tila ka lajɛrɛ dɔw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ balɔntanw ka taa se sigirɛtiw ma k'olu tɛna min ma fɛ o yɔrɔw la bilen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana minisiri ɲɛma tun bɛ taama min y'a sɔrɔ n'u taara n'a ye Gawo a tun kan ka burɛ min ni an sango kɛ u taamaw sen fɛ k'olu ma se ka kɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ laadala lajɛrɛ min bɛ kɛ an ka minisiriw fɛ o min o dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen o bɔra ka kɛ araba don tɛmɛnen laraba tɛmɛnen o bɔli min kɛ ka kɛ dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen na o sen fɛ yɛlɛma dɔw donna kalata o kumaw cayalen bɛ dɔw ka na kɛ dɔw ka ti kɛ u y'a sariya kɔni an b'a lɔn k'a fɔ min a baara labɛn yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ u ye sariya dɔw bɛ ni ka se k'olu ta a yirala k'a fɔ min yɛlɛma donna sariya dɔw la a ko kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ EJ o min kalata yɛrɛ baaraw n'i y'a sɔrɔ u bɛna labɛn u kun kan ka taa mara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ a tun yirala k'a fɔ ko kalo 6 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na u y'o b'o la k'o kɛ kalo 3 ni Ala sɔnna ma k'o bɛna se Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ sanko ka se ka kalata baaraw ni k'olu sigi sen kan wa kalata gafe min ye carte biométrique ko min n'i y'a sɔrɔ o kuma tun bɛ sen na ko kalata ni Ala sɔnna ale bɛna fara kalata sɛbɛnw kan kalata in bɛ se ka kɛ tilennenya ni basigi lafiya kɔnɔ cogo min na ko ni Ala sɔnna ma ko baaraw olu bɛna sigi sen kan sarakisɛ dɔw taara yirala k'a fɔ ko sarakisɛ minnu taara n'i y'a sɔrɔ o kɛra don n'a dugusajɛ CNT ma olu welela olu bɛ se ka taa o baaraw ni ka t'olu sigi sen kan cogo min na min ka dɔn k'a fɔ marabolo kura minnu bɛ yen n'olu farala jamana marabolow kan ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yakuba o y'a kunba de a yirala k'a fɔ ko nin baara ninnu minnu bɛ sen na bi ko nin bɛɛ lajɛlen sabatira ko maaw sigilen bɛ k'a fɔ kalata in ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ ko wa k'i k'a dɔn ko baara minnu bɛ sen na n'olu sabatira k'a bɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen kɛrɛnkɛrɛnnen na CEDEAO jamana olu n'i ka dɔn ka fɔ an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kumaɲɔgɔnya kɛbaw ye n'o ye Goodluck Jonathan Nigériakaw ka jamanakuntigi kɔrɔ ale kan ka don an ka jamana kɔnɔ na tarata sini o taama in se b'a yirala k'a fɔ k'a ka na ni cɛ dɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔ na kalata baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ hali bi n'olu bɛ sen ka na jateminɛ b'olu ka baaraw bɛ cogo jumɛn la mun ni mun de kan ka kɛ mun de ye majɛ ye a bɛna tile 2 kɛ ni ka se k'o kow ɲɛɲini ka sɔrɔ ka segin ni ka t'o kɔsegi ka segin ka taa sɔni CEDEAO ka lajɛrɛ cɛ ka se o ɲɛfɔ maa caman ka fɔ la bi ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen na k'a b'a yira k'a fɔ jamana marabaaw bɛ wulikɛjɔw la k'a fɔ ko kalata k'a bɛ se ka kɛ an bɛ dugawu kɛ min da ka di jamana na Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na bi na dɔgɔ firi dɔgɔ fɔlen kɔnɔna na an b'a lɔn k'a fɔ fala kɔfɛ yɔrɔ min na wele ko kade ko jadewala tigɛlama ye lajɛrɛba kɛ ye juma don o lajɛrɛ sen fɛ u tila ka wuli ka don yɔrɔw la k'a yira maaw la balɔntan ti kɛ min ye sigirɛti o ti ye maa dala ye bilen o kɔfɛ burumusi kɔni muso kana ye n'o tɛ mara in kɔnɔna na bi u ka wulikɛjɔ barika b'o yɔrɔw la ko tɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ k'u sirannen b'a sigidalamaw ko nin baara min kɔni bɛ kabini sanga jan u kɔni kɛlen bɛ k'a yira ni fɛn fɛn ka di u b'a fɔ k'o de ka kɛ ni wulikɛjɔ ma kɛ ka nin kunbɛn k'a dɔ bɛ dɔ la basigi ni lafiya min n'an kun b'a kan k'i k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ dɔ la nin yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen u y'o baara kɛ juma don sibiri don an ka jamana lakanabaw olu ye wulikɛjɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka kungo kɔnɔna ka avion dɔ ni k'o wuli k'o dɔrɔn minnu bɛ yen n'olu wulila baara fɛ cili kɔrɔ yɔrɔw maa caman bɛ minnu ye kungo in dɔn ka taa i ka dɔn k'a fɔ jura marabolo yɔrɔw la k'u ye wulikɛjɔ ta o yɔrɔw la ka se ka munumunu zalo kɔni kɛ ko mugu fili caman kɔni kɛra a wolola fɛn min na o kɔni kunnafoni ma di fɔlɔ a ma kɛ fɛn fɛn kunnafoni nataw la an b'olu bɛɛ lajɛlen pɛrɛtikɛ d'aw ma kuma kolomara cɛ dɔrɔn bɛ basigi lafiya bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen in na min ka dɔn k'a fɔ Betura u tun ye minni min n'i y'a sɔrɔ n'o donna n'a donna ka ɲɛsin foro bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ka donsoba n'o ye sɛnɛ daminɛ n'o ka foro yɛrɛ kuma jan o sira kan mugujugu min n'a wulila a wulila ni maa 2 n'o dugutigi ka conseil dɔ o den 2 n'u 2 bɛɛ lajɛlen tun bɛ lapitani furakɛli la kelen kɔni o fatura maa caman ka fɔ la hali bi
ko wuli ka jɔ ka kan ka kɛ ka se ka dɔ fara kɛtaw ka nɔ tɛ ko k'a fɔ basigi kɔni ko maa bɛ se k'i di cogo si n'o ye hali ni nin yɔrɔ in na bi k'u kɛmɛ ka mugujugu dɔ kɔni ka se k'o sigi sen ka yɔrɔ ni yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ walajugu kɛbaa minnu bɛ nin ɲɛ taga ɲɛ sanga jamana ma ala k'an d'u kalo dibi la n'an bɔra ye sumunukaw fɛ dɔgɔ fana ye tɛmɛna wuli ka jɔ min tun kɛra sigidalama dɔw ka fɔ la k'a kɛra file dɔw i ka fɔ la o baara min bɛ n'i y'a sɔrɔ a ko bɛ ɲɛɲini bolo kan a yɛrɛla k'a fɔ maa duuru min n'i y'a sɔrɔ n'u kun kasaraliw nin na maa kelen tun bɛ o kuma kɛnɛya banabaatɔw la o yɛrɛ tun ye balontanna ye n'u tun b'a wele ko disa kun ko ka di maa caman ye sen fɛ ale kun jɔngɛna ale tun bɛ furakɛ la segu ko ale fana fatura ka fara fatulen kɔ o bɛ n b'aw kɛ ka dɔn ka fɔ maa wɔɔrɔ hakɛ ye sumunu masina marabolo kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn an ka jamana basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye mundurukaw fɛ yen jumadon mɔgɔ wɔɔrɔ bonyanko olu kɔni yɛlɛla mugujugu kan ni ka se k'u bɛɛ lajɛlen ni to siri kulubali ale ɲininkali kɛ sulemani angoyiba la a ye kuma min fɔ siri kulubali ka kuma bara la o filɛ. ne tɔgɔ ye sulemani angoyiba ne bɛ bɔ munduru kɔnɔ. Sulemani, an ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon ko mugujugu wulila ni maa dɔ ye Montoro mara kɔnɔ ka maa 6 kasara u nin na a ko kɛra cogo di? A kɛra yɛrɛ de monsieur Sidiki. Dugu dɔ filɛ nin ye an kɔrɔ à 9 km de Montoro. Wa an ka mɔgɔw taara u ka mɔgɔw nɔfɛ yen nɔ. Maa 6 de don. Cɛ 4 muso 1 a n'a den u yɛlɛla ancien explosif dɔ kan. U bɛɛ lajɛlen fatura. Sidiki, cɛ yɛrɛ la an bɛ dɛmɛ ɲini faamaw fɛ an ye dɛmɛ ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni sɛgɛ tɛ 2 ye an sɛgɛlen don quoi Mondoro sɛgɛlen ba yɛrɛ de bolo t'an fɛ an tɛ se ka bɔ an tɛ se ka don dugu sɛgɛlen yɛrɛ don hali sisan dɔw bɛ surafana ten tiɲɛ yɛrɛ la Sidiki an sɛgɛlen don an b'a ɲini an ka faamaw fɛ an tinitigiw an n'an ɲɛmɔgɔw minnu tora nin ala k'u daraw sumaya sɛgɛ kɔni sɛgɛ tɛ 2 ye dɛ o de sɛgɛlen don bon ni kelen na a y'a ɲini faamaw fɛ n'an bɛ se ka taa ɲɛ da kan o yɔrɔ na bɔli kɔni ma se ka kɛ o wagati la an ye labɛn kɛ jumaseli tɛmɛlen dozo ye u ka fɛngɛ organiser ka taa su ninnu ta ka na n'a ye an ka ɲini an ka faamaw fɛ hali sisan ko min bɛ ka kɛ an ka dugu nin na ko min bɛ ka an ka kɛrɛfɛla nin na an tɛ se ka nin supporter tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛlenba yɛrɛ de don u k'an lajɛ quoi an ka dugu sɛgɛlen don Mondoro sɛgɛlen de don Mondoro sɛgɛlen de don n b'a fɔ Mondoro dɛ Mondoro sɛgɛlen de don. an balona k'a fɔ nin tun ye Sulemani Angoyiba kan ye Siri Kulubali ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ ala ka lafiya k'o di an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye ɲɔnɔ kɔlɔdu kɔrɔ o yɔrɔw la u tun taara k'a fɔ k'u bɛ taa mugujugu dɔ ye o fana kɛra alamisa don o wula fɛ ka na fitirida waatiw la k'u bɛ taa mugujugu dɔ ye o kɔni kɛra so ye u ni donsolakaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye n'i y'a mɛn a ye n bila n ka fini doncogo ma ɲi i bɛ sɔrɔ i ɲin bolo paraw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ min kɛ u taara ka mugujugu in yɛrɛ an'u ka sabaraw bɛɛ lajɛlen to yen donsolakaw tilala k'olu ta ni ka na di jamana fanga ma yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Sekusala Kulubali b'an bolo nin waati na ka bɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na e jɔn ka bɔ mini? Ne tɔgɔ Sekusala Kulubali ka bɔ Kɔlɔdugu kɔrɔ la. Ɲɔnɔ Segu mara fɛ ɲɔnɔ cercle la an bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ commune rurale fɛ. Sekusala an ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon ko wulikajɔ kɛbaaw jariwala tigirama k'u nana k'u bɛna mugujugu don a ka pɔn na ko fu ni donsow sera ɲɔgɔn ma a ko kɛra cogo di? Karamɔgɔ ase ne kɛla sababu ye bi diɲɛ ma bɔla an ka deguw kalama an b'i fo o waleya n'o fasoden ɲumanya la. Alamisa wula fɛ fitiri seli kɔfɛ an ka dugu ni an ka dugu kɔrɔ cɛ pɔn dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ pɔn in na an kɛn bɛ ka lumière bila a la wula wula an bɛ taa lumière mɛnɛ an ka donsodenw nin don wula fɛ 19h seli u ta la k'u bɛ taa lumière mɛnɛ maa dɔn yɔrɔ la i ye fɛn mun sigala la u ye tɔsi mɛnɛ k'u b'a filɛ o y'a sɔrɔ walijugukɛbaw de nanen don ka na bɔmu don u ka tɔsi mɛnɛ walijugukɛbaw ye marifati ta kɛ an ka donsodenw ye u jaabi u ma se k'u ka bɔmu in don u ma se ka taa ni bɔmu ye u y'u yɛrɛ ɲini u taala ka bɔmu to an ka donsodenw ye bɔmu ta a n'a batiri a n'u ka samarasenw ka na n'a ye daga la an nanen n'a y'an ka daga la an ye fanga tigilamɔgɔw wele ni o ye an ka kapitɛni ni an ka CV k'a ɲɛfɔ u ɲɛna fanga tigilamɔgɔw y'a ko an ma o la ni o minɛn ninnu sɔrɔla an k'an jija an ka minɛn ninnu lase u ma an fana bɛ gɛlɛya wɛrɛ don an na olu de ye a baara kɛbaaw ye dugu jɛlen juma seli kɔfɛ an ka donsoba ni an ka donsodenw dɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa ni bɔmu ni a batiri ka taa di fanga tigilamɔgɔw ma baara in tɛ baara nɔgɔ ye nka baara ninnu bɛ kɛ ka taa taabolo min na n'u bɛ yɛlɛma don u ka baara la an bɛ segin kuma in de ka tu yurugase tant que ni fanga tigilamɔgɔw ni an ka laadatigiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila baara in bɛ nɔgɔya cogo ma nɔgɔya kɛ gɛlɛn tiɲɛ don olu ye jamana baarakɛbaaw ye nka an ka laadatigiw y'an ka kungo dɔn walijugukɛbaaw fana y'u dɔn n'o o ye an ka donsow ye maa minnu bɛ wolojugu la an ka kabila la a caman y'an ka kabila yɛrɛwolow ye den minnu bangena an fɛ yan ka mɔ an fɛ yan nɔ an b'u dɔn u b'an dɔn ni fanga ko baara in kɛ ɲɛ an bɛ mun ɲini u fɛ hali bi u ka sabali u ni donsow ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donsow t'u jugu ye donsow ye fasodenw de ye donsow k'u b'u faso de fɛ donc ni maa min ko a b'a faso fɛ n'aw ye faso baarakɛbaa n'an jɛla ka fara ɲɔgɔn kan a ka ca na ala bɛ barika don an ka baara la an bɛ ɲɛ sɔrɔ n tɛ se ka bɔ kuma na an ka karamɔgɔw ye kuma min don da la musa wɛrɛ ani kɔlɔdugu kɔrɔ o ko u bɛ foli se musa wɛrɛ dugutigi alimami muso ani jeunesse ka ɲɛma kɔlɔdugu kɔrɔ dugutigi alimami muso ani jeunesse ka ɲɛma surtout muso ani jeunesse
mugu tila anw na le 11 septembre kana bila bila anw ka dugu datugula an ka dugu fan dɔw bɛ an tɛ se ka bɔ ka taa yen nɔ ka taa o la kana bila bila dodo na ani dodo dugule o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ balo maa si ka dɛmɛ mɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana di anw ma ni an ka dugudenw tɛ k'u fo o la k'u barika da an bɛ jeunesse fo an bɛ jeunesse fo an bɛ tila ka jeunesse fo donc folikan min bɛ n fɛ ka fɔ dozow ka folikan na jeunesse ye o y'o ye ne yɛrɛ bɛ tila ka foli kɔsegin an ka dozow ma u bɛ baara min na ni maa ma dɔn ye anw y'a dɔn ye anw bɛ lafiya la bi ala ta kɔfɛ olu ka lafiya dɔn an bɛ se ka munumunu mun kɛ bi an bɛ se ka baara fitinin minnu kɛ bi ala ta kɔfɛ an ka dozo ninnu kɛ lafiya dɔn an ka dozo den n'a ba an b'u fo an b'a fɔ dan sɔgɔ o ni ko an b'a k'a fɔ ni tun ye Sekusala Kulibali kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn b'a sigi lafiya jamana in kɔnɔ na ala ka Mali sɛgɛw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma tun bɛ taama na dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na taama min bɛ yen n'u taara n'a ye Gawo k'a tun kan ka taa yɔrɔ min n'o ye an Sonko ni Burema ye ka sanga ni lakanabaliya ye kumaw la ministre ɲɛma ka taama a danna a ma se ka t'o yɔrɔw la o kɔni kɛlen kumaw cayara faso kɔnɔ na Cheikh Umaru Toloba ale bɔ pe dɔgɔna ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn ko dɔ kɛra Mali la ni o ye le 18 février 2023 ni a kan ka malien den bɛɛ jɔrɔ a kan ka malien hakilima bɛɛ lasiran ko an ka jamana ɲɛmaw n'o ye an ka premier ministre ye k'a ma se ka visite kɛ Burema ani Ansongo o min ye a fabara ye k'a sababuya kɛ jihadiste ye o b'a sɛbɛntiya anw ye k'a fɔ ko an bɛ kuli la diɲɛ don o don Mali in kɔnɔ yan k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an kulila ne de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali fan bɛɛ de kelen ye insécurité in na maliyɛnw an ka ɲɛ yɛlɛ an ye kalo wɔɔrɔ kɛ embargo kɔnɔ an ye kalo wɔɔrɔ kɛ ani diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na wa kun ma kɛ foyi ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko k'an ka lakana bɛna k'an ta ye ko Mali espace aérien n'o o ye a sanfɛla ye k'a bɛna kɛ an sagoya la Mali frontière ko maa tɛ don bilen ni Mali t'a kalama ko maa tɛ bɔ bilen ni Mali t'a kalama ko an ka kun an ka gɛlɛya kun an ka tɔɔrɔ kun k'a bɛna k'an yɛrɛ ye Mali ɲɛmɔgɔw ye journée kelen dédiée ko souveraineté retrouvée k'an kɛra an yɛrɛ ta ye an ka premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga y'a fɔ Segu ko Mali sibiri kelen tɛ yen Mali dugukolo la ko Mali sɔrɔsiw ka sagoya tɛ yɔrɔ min na ko Sogɛli dɛsɛra ka don Ansongo a b'an siran dɔgɔnɔw ko n'i taara dugu la ka taa sɔrɔ u bɛ ka su de da k'a bugɔ ko e min ye ɲɛnama ye dɔ fara i sen nɔ kan nin b'a yira anw na an balima min wulilen don k'u jɔ n'o y'an ka dosow ye an k'an bolo d'u ma an pays dɔgɔ mɔgɔw an ka kɛ kelen ye Burukinabew ye wele bila u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ko insécurité in ko Russie tɛ se k'a kɛlɛ ko Chine tɛ se k'a kɛlɛ Amérique tɛ se k'a kɛlɛ maa si tɛna sa Burukinabew ye wa an k'a bila an kunna Faransi taara o Faransi bɛ yan o Amérique taara o Amérique nana o Russie taara o maa si tɛna lakanabaliya gɛn ka bɔ an ka dugu in na ni an maliyɛnw tɛ minnu bɛ ka kule diɲɛ don o don an ye avion san an ma avion san ni si tɛ kɛlɛ kɛ an ka fanga makarankan dabila an ka fanga ɲinikan dabila hɛrɛ in a bɛ ban i mana fɛn fɛn sɔrɔ jamana in kɔnɔ k'i to ɲɛmɔgɔya la don dɔ la i bɛ taa k'a to yan i tɛ taa ka min to yan o ye tɔgɔ ɲuman de Asimi Goyita an b'i interpeller depuis Vega tagara fo ka n'a bila bi la Asimi ekɔliso kelen tɛ an ka yɔrɔ la k'a fɔ k'a datugura ka sababu kɛ jadisiw ye k'a dayɛlɛla a tɛ yen wa sugu tɛ yen ko maaw tun bɛ jɛ ka sugu min jɔ ko sugu belebeleba don ko jadisiw kɛra sababu ye k'a sugu sira datugu k'a sira dayɛlɛla a ma kɛ fɔlɔ poste de contrôle fɛn fɛn tun bɛ an ka yɔrɔ la a bɛɛ wulila ka bɔ yen hali o dongo an ka dannaw n'o y'an ka donsow ye u ye maa duuru de bɔnɛ u nin na wa u sara i b'a fɔ ko sɛw de sara hali communiqué simple a ma kɛ u tɛ foyi la ko Mali ko u tɛ foyi la ko jadisiw an tɛ sɔn ta ma wa an b'a fɔ aw ye ɲinan wa an ka yɔrɔ la san 10 kɔfɛ an yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ est ce que an bɛna mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ lettre sɛbɛn an ye wa ka d'a kan kalan tɛ yen Asimi Goyita y'a fɔ ko e ye jeune de ko ni e échouera Mali jeunesse bɛɛ échouera an tɛ fɛ ka échouer o kama an b'a f'i ye politique bɔ i ka kow la fanga in i m'a ɲini maliyɛnw de wulila k'a fɔ k'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ maliyɛnw de wulila k'a fɔ ko politique mɔgɔw ma se ka jɔ u jɔyɔrɔ la ni aw nana o kan kan aw kana juguya ni politiciens ye an bɛ ka kuma fɛn fɛn mɛn depuis aw nana ni bi cɛ walayi politique kan de don anw sɔnna ka essence litre kelen san 300 k'an bɛna k'an yɛrɛ ta ye an ɲamina sira la dɛ an t'a lajɛ wele bila maliyɛnw ma Asimi k'i jɔ ɲamana poste la i ka wele bila maliyɛnw ma ko maliyɛnw k'i suit an ka taa Mali bɔ bolo la ni kuma don kuma kɛra accord signé Mali in kɔnɔ yan a fɔra ko accord min ka ɲi n'a accord bɛɛ ye Abdoulaye Diop de y'o fɔ an ye o signé yɔrɔ min na an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ka se ka taa o yɔrɔ de la o b'a yira k'a fɔ ko kuma tɛ baara de kan ka kɛ wa ni baara ma kɛ Mali tɛ k'an sago ye minnu bɛ ka wuli diɲɛ don o don ka u dusu gosi ni Mali ye n'u ye nin kuma in mɛn k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ de dɛsɛra ka don a faso la lakanabaliya bolo kan a b'u siran jamana ɲɛmɔgɔw an kuma kan ka kɛ sanu bere ye an bolo n'o tɛ an bɛ se k'a faamuya cogo di ko Mali sɔrɔsiw ko Mali armée ko o tɛ ka se k'a ka sagoya boli yɔrɔ min na o n'a fɔra ko Sogɛli de bɛ dɛsɛ ka don Ansongo o min y'a fa jamana ye a b'an jɔrɔ. Ni tun ye Cheikh Umaru Toloba ni tun y'ale kan ye Ismail Fane mouvement jamana kanu porte-parole don ale ko baara min kɛra
ko shogal tede o mi ministre nyama yo civil de ko mununga ngalla kana yereke na manya ka fulu ko ne masaka fere bale ka premier ministre ka do ko de kuma shuli anga jamana ma Ismail Fane ko tugodi ame mu fo maleo ni premier ministre takalike gaw angana ka buram ni ansongo ke jere minute la na ka fo ka tesaka se burema tesaka se anfuko ka sababu yake ko insécurité bi ay ma do yo ba bo wa premier ministre la gushi ko ali afa jamana kan ka tesaka se amba fa ulutik la mo ye premier ministre civil chef de gouvernement de do mawde be mamunu balakana ay do ye ya fo kuma wakati na ko premier ministre ayira ka fo ko armée be se ka ta mali territoire fantan nani bela ko folo ko kunte se ka ke ko ala tele rana ka chide ko premier ministre tra ga o kama fata ansogo ni buram ka fa jabana ko armée ayira ka fo ko insécurité be kunte se ka si même fo maleoni amena kuma ina amena ka fo ko insécurité be jabana yin kono kren ansogo re ga o ko ye kule chaya ansogo ye kule chaya buram ye kule chaya mina ka kata afara ko armée monte en puissance chedo anga chedo mbeko utiminaja lakanala mais to pari baje premier ministre ka ni tagali armée kungana ka ke tuka bela premier ministre ka ni tagali ni kunga se ka ke armée monte en puissance o kume don ne se fait anga tien fo nyoko malo anga bo mo kola ane ko transition ambe quelle façon que ama quelle que ni transition ka jukoro matinti ni transition ka de banga militaire ka de namanya semeni temene encore premier ministre da yira ka foko armée be sekata fantani nani bela anga territoire sa fe no anga dugukoloyi o armée kelenga kila ka yira ka fo ko insécurité be ko premier ministre te sekata be mo sirabe mo joro male anga tian fo nyoy armée kuma solution façon préférée tike ministre ka sekata burengo aka sekata ansogo hey matérielu sana premier ministre nyana ka ta anyame ka fo ko drone betra gaw premier ministre insécurité kera la toko ni ko impe kun jate menena ka ni ko impe don avant que premier ministre ka voyager ka prévoir armée ka services de renseignement aka barake ayira la ka fo ko premier ministre ka voyager ke voyager bolo dale ka kala na insécurité ko kuma fo akara kuma sulei akara molye mamunu bolo ka fo ko ni de ko premier ministre kele ne tai ayi malien an bele la goshiran na amunu be ka ndisi goshina nga armée amunu be ka armée soutenir amunu ko ka fo ko ni transition ga temeni barai ko politicien ku utoto akaranye ali asumgi présenter anye ni befo na kala la kana kele to la tanto aba anjoro ne yere ko ngo kidal ko solution fo itala fo kidal bunti na foro ko an desera ka dona la premier ministre de Burem o ta président ga chila o ka seka se ansogo ame mu fo kidal ko kumala ma o ka sabali ama fo anga nyamaw ye moyen be ke anga fa nyamaw ka do Burem kataka chila matériel munu sara chede munu bambulo ka anga dese ka premier ministre sécuriser o ka do Burem ni te premier ministre kuma sulukoyi mamuru be ka ke video ko premier ministre de trata fa jamana la o le ma ko famu ni kuma sule armée de fanfe wa en malien ya mbere ka kuma sule premier ministre akana jarakinna mawde ba sécuriser ka renseignement fay nulu ma ya ira ka foko insécurité kama ka te sera do problème vraiment armée monte en puissance ko mi ngana ke jikante ya ambulu ambalo den ka foni tu Ismail Fane kanye ambe dugo ke femi da karanga jamana ya rabbi ala ka mali blu siraka na mbora yi kalana ka ufe ko dezon do anake una mobila kana dendo mene kalana ka klaka de wera mene fapse maduru bunyango maka klaka tanu e fo kangaba marala denu do klaka proguto mimbe niya so no progutora o do fay asna ketay ale la gol karabo ka bo kalana rajombe ko sigiro jaw barakela do anya le restaurant ba mulo nega ga wati na ba nya fay e jone ka bo meni lasna keta kalana koko mobility do na ngadala no jidi 14h wati kana ngadinta dala no kataka kumi amatai ko la ya dungula dafe don ne sigine kana sokora na bako makwa ko yen ma din ne din ko lawa comme ne be seconde sigila de me premier sigila woni mga la ko shima kama bako ko boko dipini 14h ko din mi duguna ko me ka balla ko ka tunu ale kon bado amatai ko la kanga la yeko din ni boné din ni vraiment mayi din ashibe santani kelen la avec la jour la quoi ato Yusuf Keita ani kuna fon bla fam be fe juma 16h wati don na wulili ke mer argent do ka
bɔ fɔ kiɲɛgɛ donc a ye weleli kɛ yan nɔ ko den dɔ bɛ olu bolo kiɲɛgɛ min bɛ kangaba kɔfɛ donc ko den ko a bɛ bɔ kaana kɔkɔ fini minnu bɛ den na a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ala y'a kɛ o bɛnna ne ka den ka finiw ma ne ko a téléphone di den ma a ye téléphone di den ma ne yɛrɛ ni den kumana donc ni den ɲininka n ko aya n e sera yen cogo di e bɔra so yan cogo di ka i yɛrɛ lasɔrɔ yen den ko ale jɔlen tora ne ka da la yan nɔ ko mobilitigi dɔ nana mobili jɔ dɔrɔn ko ka ale ta ko ka bila mobili kɔnɔ ko ka tɛmɛ ko ka taa ko ale bilalen mobili kɔnɔ ale y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ n'o ye mɔgɔ kelen donc ale kɛra a mɔgɔ filanan ye ko olu mɔgɔ fila de fɛnɛ kun ka kunba ko olu ye o mɔgɔ fila dasiri o mɔgɔ fila dasirilen kɔfɛ ko u tila ka o dafa mɔgɔ 5 la ɲini u seyɔrɔ cɛ donc u selen kɔfɛ yen u nana ale lasigi ka fɔ yen ko ale k'a fɔ ko a fa de ye a ye ka tila k'ale ci dugu yɛrɛ kɔnɔ yen nɔ ko a ka taa Musa tɔgɔ dɔ wele directement ale shakira o de senfɛ mɔgɔ fila wɛrɛ tun bɛ yen nɔ o fana tilara n'o ye cɛmanin kelen ni musomanin kelen u mɔgɔ 3 min bolila nin ye donc directement u y'u poursuit ka taa fɔ kungo kɔnɔ k'u gɛn ko n'u m'u jɔ k'u b'u faga quoi den yɛrɛ fana ka version na a ko kelen ko k'a bɛna mugu ci u la ko k'u faga ko tɔ kelen kuma ko a kana mugu ci u la dɛ ko parce que ko n'a ye mugu ci u la ko fɛn min b'u bolo ko tɛ jɛn n'o ye quoi ko tɛ fɛn su fɛ quoi ko fɔ fɛn ɲɛnama ko ɲɛnama de joli bɛ k'a la ko su tɛ quoi donc maintenant ko u y'olu gɛn fila farana ka taa tu kɔnɔna na ale kelen sira minɛ ani mototigi dɔ de bɛnna yen nɔ mototigi min kɛra sababu ye k'a ni kisi a y'o lajɔ ye ko ɲininka ko yalima ko gitɔrɔn ka surun yen na wa mototigi yɛrɛ ka fɔcogo la ko tuma min na den ye nin kuma fɔ ale ɲɛna ko yalima ko yanni gitɔrɔn ka surun wa k'ale yɛrɛ ye min kɛ ko bɛrɛ t'a jɛ mɛtiri 30 la ma se ka den jaabi ka da k'ale y'a miiri k'a fɔ ko o yɔrɔw la yen nɔ ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin ka ye k'a bɛ se ka kɛ banu ka ko la bɛnnen donc o bɛ fɛ ka ale coro komi mafa tun b'ale bolo ale y'i jɔ k'i hakili sigi cɛ in ye doso de ka sɔrɔ ka den in ta ka segin ni den ye sira wɛrɛ fɛ den nana min fɛ k'o to yen. ni tun ye Laseno Keita kan ye tuma min na ni kunnafoniw carila olu talen kɔfɛ den nɔfɛ kangaba ko lakanaba wula ka jɔ kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ o baaraw bɛ sen na jaabi min b'a bɔ la kɔfɛ olu kunnafoni d'an ma an bɛ dugawu kɛ ala kan kisi ni ɲɔgɔnnaw ma bɛɛ k'i jantu yɛrɛ la lakanabaliya n'a warala an bɛɛ yɛrɛ de bɛ jɛ ka kɛ kɔlɔsilikɛla ye n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya min n'an bɛ siran ye an kun bɛ bɔ a kan ala kan kun bɔ gɛlɛya in kan n'an bɔra ye kɛɲɛbakaw fɛ olu bɔra ne ka siraw minɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ k'u ka kuranko kɔni k'a kɛlen bɛ gɛlɛya ye min y'an cɛkɛɲɔgɔn minnu bɛ yen olu ye ka dɔn ka fɔ ɲininkali kɛ maa dɔw la a ko sen fɛ an k'u lamɛn. ne tɔgɔ Kani Dansogo kɛɲɛbakaw tɔɔrɔla kuranko la u ɲanina an tɛ kuran sɔrɔ yan unité kelen n'a fɔra ko 50 o fana i t'o sɔrɔ a ɲuman na an ka jimeriw an b'a dilan k'a bila frigo kɔnɔ u bɛ tiɲɛ dumuniw bɛ dilan k'a bila frigo kɔnɔ u bɛ tiɲɛ finalement an yɛrɛ de n'i tɔɔrɔ la an fana bɔra ka gerefu kɛ k'an bɛ sira tigɛ pour que an ka se ka an ka kuranko ni ɲɛ bɛ sɔrɔ a la quoi o de bɛ bɔ ko ye depuis surɔ ni mɔgɔw bɔlen don depuis 0 heure dɔw sira yan nɔ sirada la an bɛ k'a dabɔ de kama yaasa an bɛ kuran sɔrɔ kɛɲɛbakaw tɔɔrɔ la u sɛgɛnna toro k'an tɛ se k'an ta bilen an bɛ edem de nɔ halisa an bɛ Asimu Goyita an b'a deli a ka se k'i kɔfilɛ kɛɲɛbakaw ma kuranko in na yaasa an bɛ bɔ dibi la sinon an tɔɔrɔ la an ɲanina sunkalo mana se glasi yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka sun tigɛ yarɔ o fana ma nɔgɔ an b'a ɲini Asimu fɛ a k'i hakili to kɛɲɛbakaw la. an bɛ yan bi kuranko de la an mago b'a la edem ka na kɛɲɛba autorités k'a dɔn dɔrɔn kɛɲɛba man kan ka sɔrɔ nin kɔnɔ bi kɛɲɛba man kan ka sira tigɛ bi ko edem jɔyɔrɔw bɛ kɛɲɛba la Mali kɔnɔ bi ka raison kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn cercle mun don Dieu merci ga ala ye miniba dama dama kalifa na anw man kan ka sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ edem ko man kan fɔlɔ tɛ nin ye mais ka jama labɔ bi ka bitigiw datugu ka siraw tigɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne yɛrɛ ɲɛna o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ o y'an ka ɲɛmɔgɔw an ka autorités locaux an bɛ an bolo jɔ maa minnu la k'a f'u ye k'a fɔ an bɛna voter u ye aw ka se k'an ka affaire kɛ k'a daminɛ députés la ka jigin o de ka kan k'anw kun ka kuma fɔ assemblée kɔnɔ n'a fɔra bi ko courant tɛ kɛɲɛba an t'an bolo ɲɛsin maa wɛrɛ la dɛ an b'an bolo ɲɛsin an ka autorités de la an ka lasigiden minnu bɛ sigida an kun na k'an kun ka kuma fɔ kɛɲɛbakaw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma da tɛ dɛ an k'a kɛ dusukun ye. ne tɔgɔ ye Tutuba Sisoko an jɔlen sera ka sababuya fila t'a la kuranko de bɛ kɛlɛ k'an se yan kuranko gɛlɛya min b'an kan an dalila ka marché caman kɛ kuranko in na min tɛ nin ye nin de ɲɔgɔn ma deli ka kɛ bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ nin y'a premier fois ye. ne tun ye kɛɲɛbaka dɔw kan ye an cɛkɛma minnu bɛ arajoba marimana la olu ka wulikɛjɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ka se ka ɲininkaliw kɛ kuma kɔrɔmara tɛ dɔ ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ko ɲini basi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ b'o la kuran sɔrɔli ala ka yakubaya n'an bɔra ye parti politique bɛ yen ko PSDA n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaa ye Ismail Sako ye ale ko kunnafoni dɔw bɛɛ ka dɔn k'a fɔ bibi na ko olu ka tɔn kɔni ko ka ci ka bɔ yen ko kunnafoni minnu bɛ yen n'u ye sɛbɛnw ye k'u ɲɛ b'a la ko kɛcogo kɔni olu tɛ a dɔn u bɛ se ka kɛ kɛcogo min na yaasa ka pratique d'a ma Ismail Sako a yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Collectif pour la défense des militaires ka gafe de bɛ ka yala bɔlɔlɔ sanfɛ ni o gafe cira ministre d'État ministre de l'administration territoriale ma pour que o ministre ka se ka sɛbɛn ta min bɛ dankari PSDA la ka PSDA dissous
sariya y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen tɛ CSDM ko o gafe suguya kɛ ni jamana sariyaw bɛ bato la. An bɛ ministre de l'administration territoriale ka jaabi ma kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna la an bɛ jamanadenw kunnafoni k'a fɔ PSN ye tɔn ye tɔn min kabini Ibrahim Boubacar Keita tile ka na bila bandaw tile la. Ni jamanadenw taara an ka bɔlɔlɔw sanfɛ u b'a ye ka taa 97 la ka taa bila 2020 na. An ma se ka ma ɲina fɛn min tun ma ɲi mara kɔnɔ an tun b'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye parce que an tun b'u kɛrɛfɛ n tun y'u ka conseil dɔ ye an y'an jɔyɔrɔ fa jamanadenw ka hɛrɛ hukumu kɔnɔna la o preuve bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ jamana sariya bonya kɔnɔ an y'o kɛ an ye jamana ɲɛmaaw dɛmɛ tiɲɛ sira kan fɛn fɛn tun ka ɲi an bɔra k'a fɔ fɛn fɛn tun ma ɲi o wagati la an tun b'a sɛbɛn ka c'u ma an tun b'a f'u ye an yɛrɛ n'u yɛrɛ camancɛ fanga nalen an y'o ɲɔgɔnna fana de kɛ an bɔlen fanga kɔnɔ an tun ye sɛbɛn kɛ k'an to cadre kɔnɔ min ye parti politique jɛkulubaw ye an y'o kɛ jigiya kura kɔnɔ min y'an ka jɛkuluba ye halisa n'an b'o kɔnɔ bi o ma lamɛn an ye hakiliw jagabɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma camancɛ fanga jamana ɲɛmaaw ma u ma baara kɛ na hakilina minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ kɛlɛ ni kɔlɔlɔ kɔnɔ donc charte des partis politiques b'an yamaruya k'an ka hakilina ka da jamanadenw kɔrɔ constitution de 92 n'an ka sariya soba de don o b'an yamaruya ko duguni minnu dugulen don jamanadenw na jamana marakojugu mauvaise gouvernance ka an tɛgɛ ɲɔmɔw la ka jamanadenw ladɔnniya k'u la informer k'u la sensibiliser tiɲɛ sira kan u k'u ka hakɛ dɔn ko minnu man ɲi mara kɔnɔ k'o da kɛnɛ kan pour que jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔn k'an b'a kalama an y'u ladi u ka se k'a falen u ka se ka don ba la u k'u tilen u ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma u ka baara kɛ tiɲɛ sira kan u ka baara kɛ layidu minnu talen don u k'u timɛ yɔrɔ kɔni tɛ kojugu ye an tɛ bagabaga an ma siran an ma yira an bɛ to an taabolo kan an tɛ bɔ an ka sira kan an bɛ n'o matarafa bi k'o matarafa sini. An balona k'a fɔ Ismaël Sagoni tuyali ka ɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye bolo min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ wele ko PGA o maa ɲɛma n'o ye Amadu Sangare ale ko jamana bɛ cogo min na bi k'a ka fisa sa an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango jamana in bɛ se ka basigi Amadu Sangare kuma min fɔ o filɛ. Ni jamana ye gɛlɛya sɔrɔ ni bana y'a minɛ i n'a fɔ an ta in bɛ cogo min na fɔnda la an bɛ jamana fɛ o tɛ ni bana ninnu sugu furakɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ o de bɛ se ka ni bana ninnu furakɛ bɛɛ sɛgɛnna sa minnu bɛ mɔgɔw lafili u lamɛnbagaw bɛɛ de sɛgɛnna jamana problème ka ca kojugu donc an ka intérêt personnel ninnu ani ko dogolenw an y'a bɛɛ fɔ an bɛ mɔgɔw condamner an bɛ mɔgɔw critiquer an bɛ mɔgɔw dɔgɔya fɛn bɛɛ mɔgɔw nɔ ye foyi tɛ anw yɛrɛ nɔ ye an bɛ bɛnbɛnbɛnw kɛ mɔgɔw ka janfa siri mɔgɔw la an b'an ka kumakanw dilenw an b'olu sɔsɔ o bɛɛ ye nata nɔfɛla ye min bɔr'o la a bɛɛ fɛn fosi ma b'o la o kumaba n'o ko n'o ban ka puruti n'o fɛn bɛɛ la foyi ma bɔ a la jigitigɛ ani jigila wariw ani sɛgɛn banbali ani jatigɛ an jatigɛlen sa an dɛsɛlen an sirannen jamana yɛrɛ bila problème kɔnɔna na sisan jamana siradenw sirannen ɲana an ka bɛn ɲini an bɛ ka fara tuguni de an ye tiɲɛ k'o falen kalon na n'an fɛ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an ka bɛɛ ka baara sigi bɛɛ ma ka bɛɛ ka jɔyɔrɔ sigi bɛɛ ma wa an ka justice a ka tigɛ a tigɛ cogo la jotigi ka jo ka d'a ma jalatigi ka jalaki ta mɛ ka kɛ nin ka mɔgɔ ye o bɛ sɔrɔ ko la o kuma bɛ bɔ mɛ nin tɛ ka mɔgɔ ye o to b'a la o de bɛ coro o bɛ jamana segin kɔ o bɛ jamana na o ta ka gɛlɛn ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan ko kɔnɔ jɛlen bɛ bi fɔ an mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye ka an bila sutura la ka ɲɛsin ko gɛlɛn minnu bɛ k'an sɔrɔ a kɛra jihadisme o a kɛra bingali wale suguya wɛrɛw ye o a kɛra ani tubabuw ka kɛlɛ o n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka nin bɛɛ kɛlɛ an bɛ se k'an yɛrɛ kisi k'an yɛrɛ tanga nin ko ninnu bɛɛ ma o bɛɛ kɔfɛ pour que jamana ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an bɛ min fɔ la tan an ka passew fɛn fɛn kɛra an fana k'a fɔ sa ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɔ ma ɲa anw yɛrɛ bolo n'o b'o cogo la k'a fɔ an bɛɛ de balima kelen an bɛɛ de sinji kelen an ye jamana kelen don ye an ka passe tɛmɛnenw an ka yafa ko caman ma nin yafa dɔrɔn de kɔnɔ bɛn halala bɛ na mɛ n'anw ma se ka yafa ɲɔgɔn ma an ko ka bɛn kɛ o kɔni o bɛn to ka jɛ an balɔrɔ k'a fɔ Amadu Sangare a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min dakari jamana na ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye kulu dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ bi ni ala sɔnna ma k'u bɛna fara ɲɔgɔn dɔ kɛ fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ko dɔ tɛ ko ka Mali taabolo o hakilila ye min Mali ko la ko ka se ka Mali bila o sira kan u ye lajɛrɛ kɛ ka kɔn a don ɲɛ o kumatigi tun ye maa min ye Isa Kawujumi dɔ a ye kuma min fɔ o filɛ ko min don koba don ni ala sɔnna koba min fana don laɲinibaw de don a ɲumanama ka ɲɛsin an ka jamana ma nka ni ala sɔnna an bɛ se ka min kɔni fɔ tɛrɛndon ni ala sɔnna jamana bɛna kunnafoniba sɔrɔ kunnafoni min bɛ bɔ an y'a fɔ politigi baarakɛbaga minnu ani société civile maaw ani maa kodɔnnabaw hakilila min n'an b'a fɛ k'o yira jamana na ka yira diɲɛ na k'a fɔ o de b'a fɛ ka kɛ laɲini ɲumanw ye
ka ɲɛsi jamana ma bamananw ɲuman na dɔn kɛ baliya o ka fisa ni dɔnlankolo ye ni ala sɔnna jamana bɛ se ka basigi cogo a bɛ se ka lafiya k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ hakilila minnu ni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nka an tɛna an da ma o bɛɛ la nka ntɛnɛndon kɔni ni ala sɔnna a bɛna diya bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya kɔnɔ taabolo ɲuman minnu n'an b'a fɛ k'o ɲɛsi jamana ma ani jamanadenw ma diɲɛ ka bɔ kalama jamana ka bɔ kalama o de ye laɲini n'i ko politiki ɲɛmɔgɔw politiki tɔnw fo ka taa se minnu ka laɲini ye jamana dɛmɛni ye ani mɔgɔ kodɔnnaba minnu ninnu bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko min kɔni kama jamana ko la a hakili la bamananw ɲumanna ko hakilima bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'olu kuncɛma ye fuga ye jamana bɛna kuntilenna sɔrɔ min b'an bɛɛ dɛmɛ ni ala sɔnna lafiya ni basigi ye ka d'a kan ni mɔgɔ y'i taga yɔrɔ dɔn k'i taga kun dɔn a ka ca ala fɛ i b'i wuli tuma dɔn o tuma an bɛ ala deli ayisa jamana bɛ se ka basigi jamana bɛ se ka lafiya jamanadenw bɛ se ka hakilila ɲuman min kana ni laɲini min n'o de an bɛɛ ka wulikajɔ kun ye n'o ye jamana ko ye o bɛ se ka sabati cogo min. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye isa ka dumi kan ye min da ka jamana na yarabi ala ka mali bilo sira kan n'an bɔra ye festival kɛla mande dugukolo ka festival ba min y'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ san o san seko ni dɔnko ka se k'o ni laadaw k'olu kɛmɛ kosɛbɛ ɲinɛnta in k'u y'a bila hukumu min kɔnɔ na o de sifinnakaw olu kana don waleyajuguw la jadi waleya baaraw u kana se ka don la o kɛra faraɲɔgɔnba ye ka k'an ye u bɛ lajɛrɛba min kɛ o kɛnɛ kan sira sebe tun bɛ yen a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la an ka dɔw lamɛn. ne tɔgɔ ye Dr Sekou Keita kɛnɛ in ye conférence de presse de ye ka festival de Kela annoncé manden dugu dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko Kela ta thème tun bɛ denmisɛnw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye bɛn ani kelenya sabatili la a fɔlɔfɔlɔ ye min ye fɔlɔ denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ko bi denmisɛn ye sini mɔgɔkɔrɔba ye u ka tila k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in ye anw de ta ye mɔgɔ wɛrɛ si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na jamana in baara an nɔ la n'o sen n'o bolo jɛlen don denmisɛnninw ka courage ta ka baara kɛ ka tilennenya ni hɔrɔnya ni danbe k'o fara u boloda la n'u farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ problème caman bɛ yen u bɛna se ka solution sɔrɔ o bɛɛ la mais o bɛn in denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o sera ka sabati a ka ca ala fɛ an bɛ se k'an tɔɲɔgɔn minnu bɛ fili kɔnɔ bi minnu bɛ hakili caw kɔnɔ ka sababu kɛ djihadisme ni banditisme ni fɛn ninnu ye an ka jɛ ka s'u ma k'u lafaamuya dɔɔni dɔɔni k'u lasegi u kɔ u kana ka baara kɛ ka tilen ka kɛ hɔrɔn ye k'an danbe lajɛ a ka ca ala fɛ n'o kɛra an bɛ min ɲini bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na Mali la a bɛ sabati denmisɛnninw sera ka na an lamɛn an ye ladilikan minnu fɔ u y'a faamu denmisɛn caman tun hakilina ye k'a fɔ bi an bɛ problème min kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw nɔ don an tɛna se k'an si kɛ mɔgɔkɔrɔbaw accuseli la tuma bɛɛ anw yɛrɛ denmisɛnw an bɛ ka mun de kɛ pour que Mali ka taa ɲɛ taabolo jumɛn ni jumɛn kan ka kɛ an y'o ɲininkaliw de tɔmi sɛmɛ ɲɔgɔn na an ye ɲɔgɔn bilasira n'o bilasiralikan ɲumanw ye pour que Mali ka to an taya la bɛɛ ni kelenya ka sabati Mali kɔnɔ an k'an taabolo dɔn an ka dɔn k'a fɔ jamana in ye anw de ta ye wa mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in baara an nɔ na. tɔgɔ Jami Sanko ne nana conférence de presse la bi festival de Kela lancement parce que n fana ye artiste min wele ɲinan u ka festival la Kela donc n nana ka na conférence suit thème mun tun b'a la c'était vraiment important i b'a dɔn denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi artiste i ka dɔnkili kɔnɔ i bɛ se ka sensibilisation kɛ e ka dusubɔ kumaw fɔ i ɲɔgɔnnaw ye ka fara mɔgɔkɔrɔbaw kan taabolo dɔw bɛ yen n'a ma ɲi n'a ka ɲi bɛɛ ka se ka i yɛrɛ corriger walasa jamana in ka se ka taga ɲɛ a tɔ ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kela. n tɔgɔ Sɛk Amadu Tijani Sɛk an se tun ye n wele kabini Paris ko nin festival b'a bolo k'a bɛ fɛ ka a ɲɛmaa dɔ kɛ n ye n ko n ti ban o ma ni denmisɛnninw ko sisan ko u bɛ ɲɔgɔn bonya u bɛ ko to ɲɔgɔn ta la diɲɛ taabolo bɛ yɛlɛma mɛ n'a fɔra ko bɛɛ ko ne yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ten an tɛ bɔ da la dɛ an tɛ fɛn sɔrɔ an tɛ jamana sɔrɔ jamana min an bɛ ɲɔgɔn kan kelen fɔ o tɛ yen bilen parce que an ma sɔn ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka sabali dɔrɔn. kɛnɛ in kan a sababu ɲuman n'i y'a sɔrɔ o y'a promotrice ye o ye musolaka ye Amissetou Sanogo ale yɛrɛ bɛɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ festival in kan o filɛ. tɔgɔ ye Madame Kazo Amissetou Sanogo ye n ye festival in promotrice de ye. Festival in ye festival de musique de ye an bɛ fɛn caman yira musique kɔnɔna la an ka musique traditionnelle moderne artistes caman invitelen don o kama hakilina bɔra an na ka festival in kɛ parce que déjà an tun bɛ fɛ ka an ka dɔnko ni seko minnu bɛ musique domaine kɔnɔna na olu caman yira mɔgɔw la. Baara caman bolodalen don parce que an ye conférence de presse min kɛ sisan n'o bɔra la n'an taara sur place yɛrɛ formation dɔw bɛ yen en même temps aussi visitew bɛ yen ka taa an ka fɛn kɔrɔw lajɛ yɔrɔ kɔrɔ dɔw bɛ yen fɛn caman b'a kɔnɔ a bɛ daminɛ
kalo tile 23 ka taa 26 la an ka thème in kɛra denmisɛnninw kan jeunesse kan ka sababuya kɛ an ka dugu tagabolo ni moment in na conflit minnu bɛ an ka dugu kɔnɔ an y'a jateminɛ ka ni thème kɛ denmisɛnninw kan parce que denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigi ye n'i ko ko ka bɛn kɛ ka o kun janya kosɛbɛ i tɛ se ka taa denmisɛnninw kɔ o de y'a to an ye ɲiɲina tɔgɔ da denmisɛnninw na. ni tun ye a ko ɲɛma ye ni ala sɔnna ma baara in k'a bɛ daminɛ kalo tile 23 tile 24 tile 25 ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ kele an bɛ dugawu kɛ thème min talen b'u fɛ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maaw bɛ se ka i ka don k'a fɔ Segu kɔ cogo min na denmisɛnnakaw sifinnakaw kana t'u ɲami ko wɛrɛw la ala k'u hakili sabati n'an bɔra ye arajo tɔgɔla don ɲɛnɛmayara ɲɔnɔnkaw fɛ yen min arajo kɔlɔn o tɛgɛla olu ye ɲininkali kɛ i ka don k'a fɔ an tɛgɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mamani ye ale ye ɲininkali kɛ 13 février yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ɲɔnɔnka daw la u ye kuma min fɔ u filɛ. ne ye Burama Tangara ye u b'a fɔ o ma ko sefa vraiment arajo ye fɛn nafamaba de ye parce que bɛɛ ka bɔ kunnafoni kalama an bɛ don min na komi bi arajo de sababu don télé ye fɛn ye bɛɛ yɛrɛ tɛ télé lajɛ mais bɛɛ bɛ arajo lamɛn arajo nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na surtout arajo kɔlɔ yɛrɛ ne bɛ se ka fɔ ne ka arajo don que ne ka musokɔrɔba bannen ɲɔna yan nɔ arajo kɔrɔ ye tile 2 de kɛ u bɛ ka sanga sigi o ma bɔ ne kɔnɔ jusqu'à présent. ne madame Nadio Fatumata Jakite ne bɛna feere kɛ ɲɔnɔ sugu la nka ne 23 kuran de la nafa caman b'a la i bɛ jamana kɔnɔna ko bɛɛ sidɔn min ka ɲi min ma ɲi i b'a bɛɛ sidɔn n'i bɛ arajo lamɛn ni kunnafoni nafama sɔrɔ a la. ne tɔgɔ Burama Jara i mana ye ne bɛ arajo nin lamɛn n bɛ ni arajo kɔlɔ nin lamɛn ni hakili sigilen k'a tiɲɛ k'a lamɛn pour que n yɛrɛ bɛ se ka bɔ fili la ka sɔrɔ ma maa ɲini kan n b'a dɔn ko ɲumanya sira o de ka ɲi ka tɛmɛ juguya yɛrɛ sira kan. ne tɔgɔ ye Gasu Danbele Danbele ne ye animateur ye n ye technicien fana ye arajo nafa se ka fɔ ka ban arajo nafa ka bon arajo ye komi muruda 2 ni ɲɛni nana a b'o kɛ fɔ ka sa dan na ni cɛni fana nana arajo bɛ se k'o kɛ fɔ ka sa dan na dakunɛ kelen arajo yɛrɛ dabɔra dilanli de kama mais an bɛ don min na komi n'a fɔ bi a bɛ komi n'a fɔ arajo nana nacogo min na yɛlɛmaw bɛ ka don baaraw la arajo min yɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka arajo yɛrɛ baarakɛla ka charge yɛrɛ ta a ka gɛlɛn donc ni o kɛra wajibi arajo baarakɛla caman bɛ yen u bɔ sira dɔw fɛ k'a sɔrɔla arajo sira yɛrɛ tɛ finalement a bɛ na ni gɛlɛya ye o gɛlɛya de bɛ arajo baarakɛlaw kan an bɛ don min komi bi sinon arajo baarakɛla caman de bɛ yen bi mun bɛ se ka arajo baara kɛ k'a nafa jira jamana n'a ka nafa jira diɲɛ na a bɛ dilanli kɛ denbayaw kɔnɔ a bɛ dilanli kɛ sigida la a bɛ dilanli kɛ jamana kɔnɔ a bɛ dilanli kɛ cogo min na a bɛ se ka tiɲɛni fana kɛ ten pour que ka se ka kɛ ka dilanli yɛrɛ kɛ f'a ka sɔrɔ baarakɛlaw yɛrɛ u ka fɛn dɔw bɛ yen olu silen don ka ta caman bɛ yen denbayaw bɛ yen e yɛrɛ ka musakaw bɛ yen ni a kɛra k'a fɔ ko arajo yɛrɛ ma se k'o ta vraiment a ka gɛlɛn arajo bɛ yen telew bɛ yen réseaux sociaux bɛ yen i bɛ caman ye bi olu concentrelen don réseaux sociaux de kan u tɛ télé lajɛ u tɛ arajo lajɛ min bɛ a kama jamana yɛrɛ ka kan ka se ka nin kɛlɛ kɛ réseaux sociaux bɛ yen ka kunnafoni min cari bi arajo t'a sɔrɔ u bɛ réseaux sociaux de wele minnu bɛ yen u ka u ka téléphone b'u bolo u bɛ t'u sigi u ka téléphone kɔfɛ u b'olu caman de wele ka t'u ka kɛnɛw kan u tɛ arajo wele u tɛ télé wele k'a sɔrɔ olu de bɛ a kama n'u ko ko olu ka t'u ka cahier de charge kɔnɔ fɛn tɛ d'u ma u bɛ courant sara facture bɛ sara baarakɛlaw ka fɛnw bɛɛ b'a la donc fɛn tɛ ka sɔrɔ wajibi i bɛ bɔ cahier kɔnɔ ka fɛn dɔw kɛ dɛ a ka gɛlɛn quoi. ni tun ye ɲɔnɔnka dɔw ka ɲi mama nɔ Mayiga ale ka kuma bara la arajo fɛnba don yarabiya la ala ka san wɛrɛ ta ni k'o fara ani an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen si kan n'an bɔra yen n bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samakɛ mun b'e bolo. an karamɔgɔ an bɛ taa Kongo Kinshasa tarata don février kalo tile 14 tɛmɛnen san 2023 a yirala k'a fɔ min yɛrɛ gɛlɛyaba kɔni ko kɛnɛyaso dɔgɔnin sɔrɔ sifinnaka jɛkuluba dɔw fɛ a yirala k'a fɔ ko ni sifinnaka jɛkulu ninnu k'o ye wulikajɔ de kɛ ni ka kɛnɛyaso ye ni ka a ci ka dakolon ci ka tasuma kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoniw ka fɔlɔ k'o ma sɔrɔ dɔ fɛ dɛ komi u jɛɲɔgɔnkɛ dɔ ye n'o ye sifinnaka dɔ ye ko ale kɔni ladalen kun n'o ye ko wa ko kɛnɛya tigilamaaw tun kan ka furakɛli minnu k'a la n'a bɛ wele ko intervention chirurgicale la ko o baaraw de ma se ka kɛ cogo la ko fo nin sifinnaka in ko a bɔnɛna nin na ko kamaro kɛra ka ban so ko mɔgɔw kɔni wele bila ɲɔgɔn ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka sa nin wale in ka a ta ka nin yɔrɔ kɔfɛlen sɛgɛrɛ n'an bɔra an bɛ taa Niger an ma ladɔn k'a fɔ Niger fangabolo n'o ye gouvernement ye olu bɔra ka laselinkɛ dɔ fana kɔnɔna k'a yira k'a fɔ ko kunnafoni dɔw tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a yira k'a fɔ min ye olu ka jamanakuntigi ye k'a fɔ ko fanga dafiri
africaine ko o kɛra la gouvernement y'a yira k'a fɔ ko o kumaw ko olu ti tiɲɛ dɛ ko siga foyi t'a la k'olu ka jamana kuntigi ko a be ko basi foyi kɔni t'a la ko nka ko nin ye maa minnu ye n'olu ŋaniya kɔni man ɲi ko ka ɲɛsin olu ka jamana kuntigi ma ko olu ka kunnafoni de ye n'an bɔra sa cɛkɛ da min bɛ wele ko organisation internationale de migration OIM olu ɲɛsinnen don min ye tungarankew ye olu ka lahala ma olu bɔra ka laseli kɛ dɔ fara nin kɔnɔna la ko kurunkasaraba dɔ k'o kɛra Libi ale babolo fɛ min kɛra sababu ye ka maa caman ka olu kasaraw na ka maa caman fana ko halisa olu bɛ ka ɲini u y'a yira k'a fɔ maa 7 bɔɲɔgɔn kɔni ko olu kɔni sɔrɔla ko wa nin waati na k'olu bɛ furakɛli la olu bolokɔrɔ ye Afrique Sud jamana ka fara Chine ka fara Rusika ko olu bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma nin waati na olu kɛlɛkɛcɛw olu bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka kɛlɛ ji sabanan la ka se ka u boloda cogo min na maa sɔminen dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin wale min filɛ nin ye ko siga foyi t'a la ko a kɔni bɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ o tuma ko ni a ko man ɲɛ ko gɛlɛyaw b'a la don nataw la n'an bɔra Sénégalikaw fɛ yen Sénégal ale fanga gwaradaba min bɛ n'o Ousmane Sonko ye a yira la k'a fɔ dɔ fana tɛmɛna ko wulikajɔw kɛra ko ka se ka a tɛgɛ kɔni d'ale kan a yira la k'a fɔ ko ale nɔfɛmaw ko olu kɔni wulikajɔ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin tɛ ko wɛrɛ dɛ ko nin ye jugu de ye minnu b'a fɛ siga t'a la ka se ka nin maa kofɔlen ye komi ale b'a fɛ k'i kanbɔ fanga nɔfɛ ni ka se ka o lanɔgɔ o tuma ko wulikajɔw bɛ sen na ko a ko kɔni ko nin y'a daminɛ de ko a ti bila bilen dɛ an ye kunnafoni min se jamana kɔ ka karamɔgɔ Abdulaye n'o kuma an bɛ dugawu kɛ basi lafiya an ka jamana ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati nin bɛ dan sigi kunnafoniw na bi nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔnba cɛkɔnɔw ka marshal Adama Iga baaraw ɲɛna ale tigɛ tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la kunnafoni fara ɲɔgɔn kan Siri Kulubali fɛ Sira Siribe Umu Danbele Mohamed Samake Ablaye Kulubali anw de tun bɛ anw cɛ ka kulomajɔ la ka tɛmɛ nin kan a kan bɛn don wɛrɛ